darasu temene an kumana tauhidi noni yauka bi taimbe damina mushrik yau fana kan noni yala sanan ka do kitabu in kono nanye nunun do kitabu in kono na famu ben no yambulo kata kumana tauhid rububiyya tauhid uluhiyya tauhid al-asma wa sifat an kumano kadir su temene bita yede shirku fana kalite wudedo anwa ushirki shirku fana noni yaw shirku fana noni ya sabade do ba ke fulay minya ke fulay wa sahalendo minya ke sabaye asahalendo minya aimmat ahli sunna uchaman baka shirku noniya saba shirkul akbar wa shirku asghar wa shirku khafi ko fulan kafoya kumbaba ani fulan kafoya fitini ani fulan kafoya dogole amma shirkul akbar فمثل أن يصرف الإنسان شيئا من العبادات لغير الله عز وجل شرككم بابا مني هذا مدى مثاليا شرككم بابا مثاليا هذا مدى مني بطو كبطو دوتا كادي على تنما مسامين كبكور تالندو بطو يجمعي بطو جمع ومن العبادة الدعاء فإذا دعا الإنسان خير الله كما لو دعا نبيا أو وليا أو ملكا من الملائكة أو دعا شمسا أو قمرا لجلب النفع أو دفع الضرر كان مشركا بالله شرك أكبر مخرج من الملة بطو يمثال يا جماعة ومن العبادات abe baton la weleli ni hada marmi ni ala tana wele hari no kera nabi nyumade ni ya wele kaida makasala ube woliju ube malikiya ala kam malikiya la ube tile ube kalo ni nunu wele ni damfe nunu wele kunka nafado sama kana ima ube ikatora do nyene kaboyika ikera mushrikiya kumbaba wakadhalika abo chogo kelena law sajada li sanami aw li samsi aw li qamar abo chogo kelena niye sujudi bi tile ube sujudi bi boliye ube ye sujudi bi kaloye aw li sahibul qabri ube kabru tigido niye sujudi bi oye ka sujudi koye wama asbaha jalika ani nunu na ñogonaw fa inna zalika shirku akbaru mukhrijun min al-millati wal ya'udhu billah nimbeke fulanka foya kumba baye min bila bo dina kono odella juma innahu man yushriku billahi faqad harama Allahu alayhi al-janna wa mawahu an-nar wa ma lizalimin min ansar ala ko qur'ana kono ako mugo ni ye fo fengore bato ka fara alaka ube ka fengore wore ka fara alaka ko minya arjanna doni o haramu yara eka ko ka shigi yoro e jannaba tasuma de ko tenyali kela ko deme bagata bolo wa haja fil amali jahirati aw nunu min fulenu ni nunu nye bara bangalen bara munum be ke keneka nu dola kelenkera ala tanay ni beke mushrikiye shirku kumaba kila bo dina kono ulu do de fulani nyen nyufo anyu do fo misaliya de kama ma udante nunu nyede nunu fora wiye misaliya de kama wa kadhalika law ataqada bi qalbihi anna ahada yushariku Allah ta'ala fi khalqihi aw yakuna qadira ala ma yaqdiru alayhi illa Allah azza wa jalla fa innahu yakunu mushrika shirka akbar
abo cogo kelena shiriku kumbaba dogolenye munye ni ye fendo shiri i dusukun kono ni mogo ni ya shiri dusukun kono k'a fɔ danfɛn wɛrɛ de bɛ min faralen bɛ ala kan a ka danfɛnw na n'i y'a siri dusukun kɔnɔ ko danfɛn dɔ bɛ ala bɛ se ka min kɛ a fana bɛ se k'o kɛ i ye musiriki ye musirikiya kunbaba i bɔra diinɛ kɔnɔ misali la a bɛ dɔw bolo u ka waliju n'u ka seegun ala bɛ se ka garijɛgɛ dɔ i la cogo min olu fana bɛ se ka garijɛgɛ dɔ i la ala bɛ se ka den d'i ma cogo min olu fana bɛ se ka den d'i ma n'i bɛ degun na ala bɛ se k'i bɔ degun na cogo min n'i y'olu fana wele i ko ya fulana a bɛ se k'i bɔ degun na tɔɔrɔ in bɔ i kan nin ye fulankafoya kunbaba ye mais a dogolen bɛ dusukun kɔnɔ a faamuna wa donc a ka faamuya o de y'a to ko dɔw ko i ye fulankafoya kɛ qualité fila dɔrɔn de parce que siriku dogolen filɛ fulankafoya kunbaba dɔw yɛrɛ bɛ yen siriku dogolen de don mais kunbaba dɔ fana o ye juman filɛ ka misaliya min fɔ ni e y'a siri dusukun kɔnɔ ko danfɛn wɛrɛ faralen bɛ ala kan a ka danfɛnw na ou bien n'i y'a siri dusukun kɔnɔ ko ala bɛ se ka min kɛ danfɛn wɛrɛ bɛ se k'a kɛ hali n'i ma nin bɔ kɛnɛ kan n'a bɛ dusukun de kɔnɔ i ye musiriki ye siriku dogolen siriku kunbaba dogolen de filɛ nin ye mais a bɛ dusukun kɔnɔ komi minnu u bɛ u ka waliju ala ka baaraw n'u y'u ka ala ka baara di u ka walijuw n'u ka seeguw ma u dusukun kɔnɔ ala bɛ se ka min kɛ u ka seeguw b'a kɛ siriku kunbaba de don mais a dogolen bɛ dusukun kɔnɔ nin ye sirikul akibar ye a faamuna donc sirikul akibar fana a bɛ ko fila la al amalu jahira baara bangalenw dɔ bɛ yen n'i y'u kɛ i kɛra musiriki ye sirikul akibar mukhriju min al millah baara dogolenw dɔ bɛ dusukun kɔnɔ n'i y'u siri dusukun kɔnɔ a b'i kɛ musiriki ye sirikul akbar mukhriju min al millah nin ye kunbaba ye amma shirkul asghar min fulankafoya fitini fa innahu ma duna shirkul akbar min be fulankafoya kunbaba kɔrɔ n'a ma se a degere ma se fulankafoya kunbaba ma misal an yahlifa bi khayri llahi khayra mu'taqid anna al makhluq yastahiqu min al ajamati ma yastahiqu Allah azza wa jalla فيحلف بغير الله تعالى تعجيما له أي لمخلوق لمحلوف به شرك الأصغر يموني المثالية كي كالني فنور منت علي كي كالني فنور منت علي غير معتقد ما تد سكون كنو أن المحلوف به ما تد سكون كنو كافون كالني ميني يستحق من الأجمة ما يستحق الله عز وجل ككلني فنور منت علي me ekalni fenwore minte alay mi ati dusukun kono ko bonya mimbe alay o bonya be fenye mi ni kalanay o sirlenti dusukun kono de ikalni fenwore minte alay me ati dusukun kono ko bonya min kaka alay o bonya de be nin kalifemme nkal nani femminye o bonya nyogona de baye imo siri dusukun kono me ikalna naye ka le fana bonya ka bonya te me ima alaka bonya nyogona dama tuba ko ninde ma nin kali togode ma ko shirkul asghar ikalna ni danfenye me ekalna naye iya bonya de ka kalinaye wotewa mugote kalini danfe ni ma bonyo iya bonya de ka kalinaye me idusukun kono bonya mimbe alaye ima alaka bonya na ke aleka bonya ke kelenya ibolo ko ni alaka bonai ima ka bonya ni alaka bonya ke kelenya ala ni bonya min kaka imo nyogona dama me ya fana bonya ka kalinaye ni nye shirku al asghar ni nye fulan kafoya fitini walakinahu me ya taghiru annahu duna Allah azza wa jalla fi tajimi fa haja yakunu shirku al asghar ikalna naye iya bonya de me ekoni bolo aleka bonya be alaka bonya koro me ekoni kalna naye ka bonya de me yi jatela aleka bonya ta ala bonya bode aleka bonya be alaka bonya koro ninde to ko shirkul asghar
nin dallai jumai li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam man halafa bi ghairi allah faqad kafara aw ashraka ciden ko ni mugo ni kalna ni fengore minte alaye i kafir yara ube i mushrik yara wa huwa muharram kakali ni fengore minte alaye haramudo ni ye danfen bonya kakali naye me yi bolon aka bonya ta alaka bonya bode aka bonya be alaka bonya koro nin kalili haramu ye harin sawawu halafa bin nabi aw bi jibril aw bi ghayrihima min al khalqi wa yakunu bihi mushrika shirka asghara akera san nikal na ni nabi nyuma de ube nikal na ni jibril de ube nikal na ni ulu tanade danfeunna ni nkali tuwu uba fo ninde mako fulanka fo ya fitini ayin nunu famu ko sobere nay nunu famu nyinin kali dobe abeba jabu sura kono nyinin kali doba ke kakya bebo o jabu sura kono kali yorola ni kalna ni fengore minte alay ya bonya ka kalina yede me yibolo aka bonya ni alaka bonya teke kelenye aka bonya be alaka bonya koro o kali kenkwe o kali fenkera fengo fenye ni damfende do iye fulanka fo yake fulanka fo ya fitini me ati labo silamiya kono me na ya soro sisa ekal na ni minye aka bonya mimbe alaye iyo bonya de nyogona dama ikal na ni damfe minye abi dusukun kono de ala kabbo chogo mi fana ale fana kabbo chogo kelendela ani ala bede kelenya bonya la ube ya ale bonya kateme ala taka yere ha nin kalili beke shirkul akbar mukhrij min al millah nin kalili beke fulan kafo yakumba bade mimbi labo silamiya kono ni kalna ni damfenye ibolon ala kabbo chogo mi damfen fana kabbo o chogo kelendena damfen kabbo idusukun kono chogo kelenda bonya mimbe alaye idusukun kono o bonya nyogona debe ni en kalifenyi fana ye ni kali sugu ye shirkul akbar mukhrijun min al millah mun nan ko ba nyin kali do jabu soro misali la do ya abido yere bilanna ko ni mugo mimbe ka diplôme ta docteur yala monument do be fen do be beta kala kade ibeta kala ka ibe boloketa ya fe nyire bilanya ira docteur do la fana ko cinya de do mais abe defa de ni kala na karamogo min bolo karamogo do bi wajibi fo ikata kalo o fe machine de ka ni ka diplôme be dima karamogo do fana ni amandiye wuti bilaka donc o fe machine kale faramfansia bala munum beta kala kunna ka kale na faramfansia bala ni faramfansia fula de bala ni min kale na ya i kalaka ka bonya de me e bolo aka bonya be alaka bonya koro ate alabo alaka bonaye me eya kale ka bonya me do o bolo damfende do aka bonya be alaka bonya koro de nin kale li haramu de ma mi labo silamiya koro haramu da mi labo silamiya kono me ni kale na ye e kali to abe disukun kono alaka bo chogo bonya mimbe alaye o bonya nyogona de be ninye a ube akabbo disukun kono kateme alaka yere ni kale na ye nin kande kan nimbi duskun kono e ka kalili kera shirku kumba bay mimbi labbo silamiya kono donc ni faram fancha de bala ambe ni ndo chogodi cheikh batola ufule ado ufule nu ye ko minke nu tafe ka jwala nu ku kaleni alay ado ufule nu ku kaleni alay galonka ubese ka kaloni alaye sinyata make kasura yake me nina tara aka woli jumi ana ka shegu nina tara aka shegu kaburula ko aka kale ni shegu in kaburu ya shegu in suye kaburu kono na makoyinke aba fo nyake ni ninka shegu ni su kabbo ni mbolo katemala ko be su mambo abolo katemala ka suyin kabbo ni dusukun kono kateme alaka bonin kalili ye kafiriya de mushrika de shirkul akbar mukhrij min al millah fulan ka foya kumba bade fulani abati gilla bo islam yakuno donc wala fengo fen sisa
jamana nunu kono do jamana wore do nu ko kalili de be kenaye ni danfende do a tigi ka kalili be nin fen fulade ni nyogonce na kala ni danfenye ale bolon aye danfen bonya de dro ka kalina me danfen bonya be alaka bonya koro aka kalili ye fulanka fu ya fitini aye haramuke aye fulanka fu fitini ke mi ate la bosila mi akono na kala ni danfenye akala ni danfen minye ala kabwa duskun kono chogo danfen kabwa duskun kono chogo kelena ube danfen ka bonya kabo aduskun kono kateme alaka aka kaleli ni yorola fulanka fo yakumba bado abal la bosila mi akono ni nye shirkul asqar ni nye kakkale ni fengure wa mashrikul qafiyu minye kalite sabana amfle ka dode la fulanka fuya dogole fa huwa ma yata'allaqu bil qalbi fulanka fuya dogole ale be dilo disukunde la min haythu la yatla alayhi illa Allah duskum min ni mo site bo o kalama damfen site o korona fendo ni ala kelem pewte وهي إما أن يكون أكبر وإما أن يكون أصغر فلان كفويا دغولين فنا تشويا فلابا فنا لا إما أتشويا دوبي أبيك الشرك الأكبر وي أتشويا دوبي أبيك الشرك الأصغر فلان كفويا فتني أباك كفرعون نفهم فلان كفويا كمبابا فراوي فلان كفويا فتني أتشويا دوبي شكاك فتني أتشويا بشكاك كمبابا ayo famu kalili yorola shirikun khashu fana bo chogola fulan kafuya dogole mbe dusukunde kono afana dobe se kake shirikul akbar mukhriju min al milla afana dobe se kake shirikul asghar fulan kafu fitiniye misali yala o misali amne shirikul khafi wa huwa imman yakun akbar wa imman yakun asghar fa ija asraka fi qalbihi ma allahi ahada ni ye fen wuri fara alaka yi dusukun kono ya ataqiru annahu musawi lillahi ta'ala fil huquqi ni ye fen wuri fara alaka yi dusukun kono abi dusukun kono ko o ala no fen masina ye kelenye de hakke wula wa fil afwali abi bolo barake tawla bara munun beke ala be bara munun ke abi dusukun kono ala no fen masina ye kelende aka barake tawla kana mushrika shirkan akbar wa in kana la yajhiru lin nasi shirkahu aw nin fulan ka fuya beke fulan ka fuya kumba bay hari na ya sori ka fulan ka fuya ma bange mo ya fulan ka fuya dogole nda fule dusukun kono me fulan ka fuya kumba bade do na be mo dusukun kono sirlembe e dusukun kono ko dam fendo be ani ala be ye kelenye hakke wula ani ala be ye kelenye ko keta wula hari numo bange mo ye ni nye fulan ka fuya kumba bade abi labo silamiya kono fa huwa shirkun khafiyu anni nas fulan ka fuya dogolendo kabo hada madun tado lakinnahu akbaru fima bainahu wa bainal lahi azza wa jalla ne shirku kumba bade do ina alache mo tado de ne shirku kumba bade do ina alache wa in kana fi qalbihi irya'u fi ibadati bo shirku khafiyu ka fitni yajumai na yasro nimbe e dusukun kono yere jira do de bi dusukun kono e ka bato do keto ibi yere jira yata'abbadu biha lillahi fa innahu yakunu mushrika shirkan khafiya liqafa'ihi an nas lakinnahu ashqaru shirkun khafiyu aka e wa fulan kafu ya fitini e jumai ni hada madem bake e bake ka bato de ke me yere jira bi dusukun kono e ka bato keto abi duskun kono ibake ki yere yirade ibake ka bato inke mogo kitanu de ube ibake ka bato inke mogo ka yede ube ibake ka bato inke jian na fado de kama uba funinde ma yashiru riya ko fula ewa yere jira fitini yere jira nogoma o yashirku ne yere jira fana togo ya dolo e kumba ba ko mi munafiqu ta nogona kafira dogole mbu duskun kono ne uye silamiya da yira mugula donc luka yere jira min fulen nye uba fore ma yere jira kumba ba uye shirkul akbaru de me yashiru riya ki yere jira bato do keto ibake ki yere jira yashiru riya yere yira min kanugo
amma ke yere yira kumba bay donc yesiga yere jira ate dusukunde kono ba a dogole no rabe dusukun kono mogo tado donc o ba fo ninda ma shirkun khafiyu fulan kafoya dogole a fitini o yenni fulan kafoya dogole ndo rabi dusukun kono me fulan kafoya fitini le ati la bo silamiya kono lianna iriya la yakhruju bihi al-insanu min al-islam parce que yere jira fure yere jira minye ki yere jira baton la o yere jira minya ta hada madel la bo silamiya kono ata hada madel la bo silamiya kono donc ola nun qualité saba fana famura shirkul akbar famura bolo shirkul asghar famura bolo akumba babbe a fitini be shirku qafiyu famura bolo afana kumba babbe a fitini be fulan kafuya noniya nununde donc hadamadun kan nunun famu uba fo nino be shirkul akbar wa shirkul asghar wa shirkul qafiyu hakili tumbe fendo la faida dola ka faraka mfa kilifule ka paka wala